Malma ame fulu da man watina malikuna maliko kan yappa daw man kan de do ame befo groupe yera kon kene san felala antu ye nyingalo do ke nyingalo min nabe talike ali bi ma miriya nyuma be mamna ani ngane nyuma be mamna miriya jugo be mamna ani ngane jugo be mamna ko danfrad me danfrad man bon nyonche anka hakilna la ma mbe mi kota miriya jugu sirafe ba yira ka fo mogo do dido alni kuku kala aleba a negative quoi aleba laje kata juguma sirafe min salla sisa niko afoko do accident ke ka fora ka sinkarla iba soro ma mere miriya jugu bina fo ko ko ni yira ko atna bola ka bina sa c'est dire que chaque fois ni kuro kera iba ye ka fo aleba laje kata juguma sirafe c'est dire que ça c'est il est pessimiste ata laje ka fo ko no ko ni ko yin kabna nyana bo donc o de ye may mi be ko takata miriya jugu saraka wala mais mam miriya kan ale ba laje ka taka nyuma saraka kalama sara asenkarla ni koni abna kenya ni koni atiso masa donc il ba soro chaque fois atigi ba laje ka taka positivement miriya nyuma sarafa donc o de ye mam miriya jugu mais ata yira ka fo ka tige mo jugu re mais o mo o bwetende quoi c'est-à-dire que ni koko kera doro ba soro lu ba juguma côté de laje o ba ko juguma côté de laje donc o ye miriya jugu ani miriya nyuma ye mena ngania ta ye jumade ngania be bo dusukuna miriya ta be bo hakilna de la mais ngania o be bo dusukuna o dusukun mogom dusukun bete donc mais ngania jugu o be bo dusukuna o ye be bo yere dusukuna yere de mira be bo hakili fanfela fe mais ngania be bo dusku yere la na fala ko ma ngania ka jugu c'est dire que abe tarike jugu yala kuma do la ale koni c'est dire que ale rep sika wala quoi mais mira tay ale ba laje hakila fe mais amal tele ka ko wala mais na fala ko ni tigi ki ngania ka jugu o ko ni jugu ya de ka suru quoi abe boy dusku na yere de donc ale tay wala de absika wala voilà mais mam fana ngania kan ale ta fana iba soro ni koko kera ba nyuma de ke quoi ale ta waleya comportement sara fe ngania ba nyuma bala mais ngania nyuma ta ka kodo ke me ngania jugu fana ta ka kodo ke oti katili ka waleya ke ka cheni ke wala juguma sara fe mambe nale ngania kan ale be alaje akataka ka comportement nyuma ta ka kodo segere donc danfara de be o nyonche miriata o be nan hakilna ngania o be dusukunde la voilà donc o danfara de bo nyonche ma mira jugu abe ko laje ka ta juguma sarafe mira nyuma ale ba laje ka ta nyuma saraka ngania jugu ole be alaje ka ta ko jugu kelila aba laje ka ta ko jugu kelila ngania nyuma ale ba laje ka ta ko nyuma yere kelidila donc ambe min don ala danfara la o de ni ala sonama munu be kesawe mo ko peta ni saraka nala manga juya yira la amno fana yira wala